bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bi ye tarata ye marisi kalo tile 7 san 2023 ni ye an ka don kibaru waati se bi don kibaru kɔnɔna la an bɛna da don ka bɛn ni banbaci wale kɛlɛli ka bɔ an ka jamana kan dugu min ni ale yɛrɛ kɔni bɛ Bafulabe bɛ mara fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Usibi Janya i b'a ye k'a fɔ u ka kalanso fo ka taa se mairie ma olu kɔni datuguna ka sababu kɛ banbaciw kɔni ɲɛsiran ye ka fara o kan mouvement an b'i kɔ ale ni a maa ɲɛma Fatumata Batuli Ɲani wa kɛrɛnkɛrɛnnenya la a maa ɲɛma Danga ale kɔni wulila ka da jɛkulu belebele kan minnu ni olu taara bɔ maliden minnu ni olu yɛrɛ kɔni nana ka bɔ Tunisie ka sababu kɛ Tunisie jamana ɲɛma ale ye laseli min kɛ min bɛ kɛ ka taa min ye golofimanw olu yɛrɛ kɔni juguya la ka bɔ la an bɛ taa min ye bibliothèque nationale kɔnɔna la kɛnyɛrɛye tigilamɔgɔw olu ye fara ɲɔgɔn kan baara dɔ kɛ baara min n'a bɛ fɔ a ma ko salon pour l'investissement la bourse et l'épargne fo ka taa se salon international du livre d'économie et de management SILEM an bɛna da don fana la an ka walawalali kɔnɔna la ka fara o kan an bɛ taa jamana kɔ kan farafinna farajɛla an bɛ kibaruya mun sɔrɔ an bɛ don n'olu ye an ka walawalali kɔnɔna la an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn i b'a fɔ an y'a fɔ cogoya min na an ka bakurubaw la Mali kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la wa an ka yɔrɔ min kɔni bɛ na n'o ye Bafulabe i b'a ye k'a fɔ kalanso fo ka taa se olu ka mairie ma dugu kɛrɛnkɛrɛnnen min yɛrɛ kɔni bɛ yen ni olu bɛ wa Jankɔ fɔ ale ni Tomura ni olu yɛrɛ bɛ Usubu Janya yɛrɛ kɔni mara fɛ Bafulabe cercle yɛrɛ kɔni kɔnɔna la kalanso ninnu datuguna ka bɛn ni jumadonya ye fo ka taa se mairie baarakɛyɔrɔ kɔni ma i b'a ye k'a fɔ kalanso in kɔni datuguna min ye a DECAP n'o ye kalanso ɲɛmaaya so min yɛrɛ kɔni bɛ nin nɔ olu yɛrɛ kɔni ka laɲini don wa n'i ye yenkaw yɛrɛ kɔni ɲininka o y'a jira k'a fɔ banbaciw olu de kɔni kelen bɛ ka jatigɛ walew ka se ka olu boloda o de kɛra sababu ye kalan ɲɛmaaw fana y'a laɲini min ye kalansow ye ka se k'a datugu ka taa se mairie n'o ye ayiwa Usubi Janja ale yɛrɛ mara o mairie yɛrɛ kɔni ale fana datuguna a senfɛ an y'a fɔ mouvement an b'i kɔ ale ni a maa ɲɛma Fatumata Batuli Ɲani ka se a maa ɲɛma Danka ma n'o ye Bitanya ni olu kɔni wulila ka se min ye maliden minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɔra Tunisie wa ka sababu kɛ Tunisie jamana ɲɛma ale ye laseli min kɛ min n'a bɛ taa maliden minnu fo ka taa se golofiman minnu yɛrɛ kɔni bɛ Tunisie jamana yɛrɛ kɔni kan olu yɛrɛ kɔni juguya la nka i b'a ye k'a fɔ Mali gouvernement ɲɛma olu yɛrɛ kɔni ye pankuru ta pankuru min ni o de kɛra sababu ye ka na ni maliden damadɔ ye ka bɔ Tunisie jamana kan ni gɛlɛya yɛrɛ kɔni na mouvement an b'i kɔ a maa ɲɛma Danga n'o o ye Bitanya ni olu taara ka taa bɔ u la o bɔli min yɛrɛ kɔni kɛra laɲini de yaasa ka se ka dɔn u nana cogoya min na kɔni nacogo ani ka kɛnɛyaw ka se ka olu bɛɛ lajɛlen kɔni lajɛ min ye laɲini minnu fana b'u fɛ ka se ka u tulo da olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen kan nka min ye mouvement an b'i kɔ ni a maa ɲɛma olu kɔni ye wale min n'a kɛra Tunisie jamana ɲɛma fɛ ka se ka kɔn ni kɔni yɛrɛ kɔni dan yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen i b'a ye k'a fɔ mouvement an b'i kɔ a maa ɲɛma Danka ale yɛrɛ kɔni nana min bɛ tali kɛ ka se ka i ɲɛ dɔn ka don don fana kɛ maliden minnu bɛ Tunisie bi yaasa olu yɛrɛ kɔni bɛ se ka bila lakana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la cogoya min na ani minnu fana ni olu yɛrɛ kɔni b'a fɛ ka na olu ka se ka na lafiya yɛrɛ kɔni o kɔnɔna la salon pour l'investissement la bourse et l'épargne fo ka taa se salon international du livre d'économie et de management olu kɔni ye sigi belebele kɛ sigi min n'a bɛ tali kɛ a tako sabanan na ka bɛn ni karidon ye min ye marisi kalo tile 4 san 2000 ka bɛn ni sibiridon ye wa marisi kalo tile 4 san 2024 min n'a kɛra an ka bibliothèque nationale yɛrɛ kɔni na i b'a ye k'a fɔ kɛnɛ a maa ɲɛma n'o o ye Boubacar Traoré n'o ye a labɛnba yɛrɛ kɔni ye salon in a kun ye jumɛn yaasa min bɛ se ka kɛ sababu ye ayiwa maa bɛ se ka fɛɛrɛ tigɛ cogoya di ka wari sɔrɔ yaasa i kɔni bɛ se ka i ka kɛnyɛrɛye baarakɛyɔrɔ k'olu yɛrɛ kɔni dayɛlɛ nka kɛnɛ in kan min ye sigikun yɛrɛ kɔni n'a bɛ fɔ min ma ko thème o de kɔni tun ye ayiwa yalima anw bɛ se ka an gulon sɛbɛnw na ni o ye livre ye ka se ka olu kɛ sigi bere ye walima gunyɔrɔ ye min b'a to ayiwa an ka sɔrɔ a bɛ se ka yiriwa cogoya min na ɲinɛ san yɛrɛ kɔni kɔnɔna la Mali yɛrɛ kɔni kɔnɔna la nka ka fara o kan da donna kuma caman yɛrɛ kɔni na min n'o ye sɛnɛ ye baganmara fo ka taa se mɔni yɛrɛ kɔni ma olu maa caman tun bɛ kɛnɛ kan ka taa ka se ka u hakilinaw ayiwa olu tɛmɛra sira minnu fɛ ka se ka ɲɛfɔli k'olu la min n'a bɛ kɛ misali ye maliden cɛman ni musoman kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu tun bɛ kɛnɛ kan olu bɛ se ka u ta fɔ yɛrɛ kɔni dɔn cogoya min na nka kɛnɛ in kan a labɛnba n'o ye Boubacar Traoré ale yɛrɛ kɔni kumara Salifu Traoré ale ka micro la an bɛ jɛ an b'o lamɛn ne an bɛ fara ɲɔgɔn kan ka salon dilan salon min ye CIB salon pour l'investissement la bourse et l'épargne o ye salon b'a to mɔgɔw bɛ se ka
sɔrɔ ɲɛdɔn cogo min na ka ɲɛ. Donc ɲinan ta o y'an siɲɛ 3nan ye. An ye mɔgɔ caman wele o kan na. Mɔgɔ fɔlɔ-fɔlɔ kun ye Dr Mamadu Lamini Sila. Ale ye mɔgɔ ye mɔgɔ min kalannen don kosɛbɛ, a bɛ bangi baara kɛ. Donc a kun nana ka kuma an ye denmisɛnnin sifinnakaw u bɛ se ka wari sɔrɔ cogo di bangi la walasa k'u ka cakɛdaw layiriwa. Ale bɔlen an balimamuso a n'an ba dɔ kumara Sita Kasoge. Ale fana ale bɛ mɔgɔw dege sɛnɛ la kosɛbɛ. Ale ye ingénieur agronome. Donc ale bɔlen Mamadu Danbele kumara. Ale ye AVPLUS directeur ye. Donc ale fana ye kuma caman fɔ sɛ mara kan, sɛ mara bɛ se ka kɛ cogo min na walasa mɔgɔw ka wari caman sɔrɔ, an ka sifinnakaw bɛ se ka don sɛ mara la cogo min na. O bɔlen kɔfɛ an ni Sinali Danbele kumara. Sinali Danbele ale fana bɛ jɛgɛ mara kɛ kosɛbɛ. Ale ye jɛgɛ marala ye. A nana a y'a ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna jɛgɛ mara bɛ se ka kɛ cogo min na. I bɛ se k'a daminɛ ni joli ye. Donc ninnu bɛɛ de kumara sɔgɔmada in na walasa dɔ bɛ se ka bɔ baarakɛbaliya la parce que yɛrɛ baara ale daminɛ ka teli ka tɛmɛ fonctionnaire kan. Donc a bɛ se ka daminɛ ni wari fitinin fo ka yɛlɛ. D'accord. Donc o kun ye sɔgɔmada nata ye. Wulada in nata an bɛna daminɛ livre domaine kɔnɔ. Livre gafew minnu ye gafe sɛbɛn sɔrɔ yiriwa taabolo kɔnɔna la. An bɛ n'olu de lamɛn sisan nɔ. Mɔgɔ caman b'a la, mɔgɔ 5 ɲɔgɔnna o kan ka na kuma n'an ye. Gafew bɛ se ka mɔgɔw dɛmɛ cogo min na ka yɛlɛ sanfɛ. Jamana yɛrɛ bɛ se ka dɛmɛ cogo min na gafe sɛbɛnnaw bolo. Donc o de bɛna kɛ wulada in na. Don n'a nataw la an bɛ fɛ vraiment salon in ka yiriwa. An bɛ fɛ ka a kɛ tile 2 ye. An tɛna da tile 1 ma, an bɛ fɛ k'a kɛ tile 2 ye walasa mɔgɔ caman bɛ se ka na. An bɛ na ni fɛn wɛrɛw ye, fɛn minnu ma deli ka kɛ inshallah san nataw la. An bɛ taa an ka jamana kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Burkina jamana kan ka bɛn ni banbaci kɛlɛ ye. Burkina fintigilakaw ka wulikajɔ de kɛra sababu ye banbaci caman olu yɛrɛ kɔni ni binna ni waati in na. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka pankuru o de kɔni kɛra o sababu ye min n'a kɛra u ka jamana kɔrɔn fo ka taa se a tilebiyanfan yɛrɛ kɔni ma. Dugu min ni a bɛ Partiaga, Tapua wa a kɛra o mara la banbaciw olu yɛrɛ kɔni tun bɛ labɛn na fara ɲɔgɔnkan in kɔnɔna la. Burkina fintigilakaw fana kɔni ballu la min ye ka se ka mugu jugu ka se ka o furu kan o de kɛra sababu ye banbaci maa caman fo ka taa se a ɲɛma dɔ yɛrɛ kɔni ma olu fana ni binna o senfɛ. Yasa ka se ka Mali, Burkina, Guinée olu ka fara ɲɔgɔnkan hakilina min yɛrɛ kɔni tun bɛ ka se ka dɛmɛ d'u ma kabini kari don ye min ye marisi kalo tile 5 san 2023 taamadenw olu kɔni bɔra ka se ka u ɲɛsin wa finitigilakaw olu yɛrɛ dagayɔrɔ min n'a bɛ fɔ min ma ko camp de Camboise camp min yɛrɛ kɔni kɔnɔna la Burkina Faransi finitigilakaw olu yɛrɛ kɔni tun b'o o kɔnɔna la. A kun ye ka se k'a jira k'a fɔ marabagajugu anw t'u fɛ an t'u ka ko la ni jamana 3 olu bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogoya min na o hakilina kun laɲini kun y'o ye. An bɛ taa Lamɛriki jamana kan min bɛ tali kɛ Mali ale ni Lamɛriki jamana kibaruya min yɛrɛ kɔni bɛ bi u y'a jira k'a fɔ Lamɛriki jamana olu ko ye kunnafoni jira kunnafoni min b'a jira k'a fɔ Mali sanfɛ siraw maa si den kelen yɛrɛ kɔni tɛna se ka o suɲɛ bilen nɔ a ka kɛ i k'a kɛ dugu la walima i k'a kɛ kɛnɛ kan o kɔni bi an bɛ waati min na Mali ye kɛlɛkɛminɛnw sɔrɔ kɛlɛkɛminɛn minnu bɛ se ka kɛ sababu ye k'u ka sanfɛla ka se ka a lakana i b'a ye k'a fɔ o kɔni ko o sababu bɔra Mali ni Irisi jamana olu ka teriya o de kɔni nana ni nin hakilina yɛrɛ kɔni fana ye nka ko bɔ yen i b'a ye sɛbɛn dogolen dɔ kɔni o ye sera min bɛ OTAN jɛkulu n'o ye nanzaraw ka finitigilakaw ayiwa olu kɔni ye a sɔrɔ min ye dalilu kɛrɛnkɛrɛnnen min b'a jira k'a fɔ bi an bɛ waati min na Mali finitigilakaw olu ye kɛlɛkɛminɛn sɔrɔ kɛlɛkɛminɛn min bɛ se ka kɛ sababu ye maa tɛ se ka kɛ dugu la walima gbɛ yɛrɛ kan ka se ka Mali sanfɛ sira ko olu yɛrɛ kɔni pan. Yani an ka dansigi an ka bi don kibaru la bɛ ladɔnnali kɛ an yɛrɛ baarakɛɲɔgɔn min an teri don ayiwa an kanubaa don an ye ko caman ka se ka olu yɛrɛ kɔni kɛ ɲɔgɔn fɛ hali a tɛ dɔgɔkun kelen bɔ an ye baara dɔw kɛ ɲɔgɔn fɛ sababu olu nana ni taama ninnu ye bari ka d'a kan an kun kan ka ɲɔgɔn ye nka taama yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ɲɛw ma se ka da ɲɔgɔn kan o taama de fana senfɛ an balimakɛ an baarakɛɲɔgɔn
an kanuba ani an dɛmɛba ale kɔni ala ka wele sira ma min ye Seba Mamadu Tarawele maa caman olu b'a wele Turamagan. An bɛ dugawu kɛ Turamagan i kɔnna si min na ala k'a di i muso ani i ka denbaya bɛɛ lajɛlen de kɔni ma. Bɛɛ ye a ta fɔ, bɛɛ ye a yira k'a fɔ ala kɔni ye maa min ni minɛ de ye. An t'a fɔ ko maa kɔni jogo tan tɛ, maa fiɲɛta tɛ, nka i b'a ye k'a fɔ kumakan kelen o kelen sɔrɔla a kɛra sira o sira fɛ diɲɛ donna sirakɔrɔw fo ka taa kɛ maa minnu tun bɛ kɛnɛ kan bɛɛ ye hakilina min fɔ walima bɛɛ ye kumakan minnu yɛrɛ kɔni fɔ nin bɛɛ ye tanni kumakan ye. An bɛ dugawu k'a ye ala ka yen dali fisaya ma ni yan ye, ala k'an yɛrɛ ɲaga an ta don kɔnɔ, ala ka labanko ɲuman k'o di an kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma ani minnu tun bɛ ɲɔgɔn fɛ ni maa minnu yɛrɛ kɔni joginna olu la. An bɛ dugawu don kɛ ala ka lafiya kɛ an n'u bɛɛ lajɛlen. Ni ne bɛ dan sigi an ka don kibaru la tuguɲɔgɔnkɔ min n'a b'o kɛla ni anw ye k'o ji di an b'a fɔ wasalam.